أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه قالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتقطع من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. فمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك وما كانوا إيانا يعبدون. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ودعوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. الحمد لله بالقرآن تفسير نويك القرآن الدكتور يوم بايل ما بمنا على كولا ولا كورندو السنغرو. Hanya tengah Allah SWT kabo syaitan toroma kanzizi ni Allah tawai suratul al-qasas ale aya muka atwadi biduru ani sabana kajigi وضافنا الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا آمنا به إنه للحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. ما من كفى درول ما فلا تقول على كرتشلينه كو كفتين نو التوراة إنجيل أنسى تسمع نبوة تسمع أتقولون يهودان كريستيان وكفر نقول محمد كفر بي كذا كراو بينيان كفر كيله وبقى ولا نو بومنيو كذا بقرا مساكلين يرولا وبقى لينه دل مساين وبدو تومي كاي كلوي حكمنا kira doka wala ndati bala kira dola kadaka akasaba anuna kakoro ni je kanu
ani be dawla mina ani be soro mina ka fo ne ka taa tugu maa wɛrɛ nɔfɛ ne belebele ba in ne dɔnnibaa ba in ne tɔgɔtigi ba in ni i tɔgɔ birifi de jukɔrɔ o y'i kɛlɛ i ka ala ye o ye o kɛlɛ i ka ala i b'o de bato sa i bɛ tɔgɔ bato i bɛ ka sɔrɔ de bato i bɛ ka daraja bato i tɛ ala bato la bilen dɛ ni mi diinɛma caman sɔrɔ ciraw ci waati a ye minnu kofɔ nin ye nin y'u caman sɔrɔ ala kira ka waati sallallahu alaihi wa sallam kɛrɛnkɛrɛnnenya yahudiyaw la nka dɔw b'u la i k'a dɔn k'a fɔ dusukun sanuman o kuma olu kun ala y'olu de kɔfɛ yan dɔw bɛ dɔrɔn olu mɔ sa ko ni ala kira ka dakurunya nin fɔra olu ye qalu amanna bihi innahu haqqun min rabbina k'u ka dakurunya bɛɛ tiɲɛ don dɛ an limanilen don a la nin bɔra an dama ye ne yɔrɔ la a kofɔlen don an ka kofew kɔnɔ inna kunna min qablihi muslimin ka kɔni ye an dɔn ne kun do tiɲɛ ye a kofɔra o ye mumini lakikaw minnu n'u ka dɔnni u ka maabaya u ka sɔrɔ u ka tɔgɔtigiya u ma kɛ o batubaw ye u y'a dɔn ala de ye tɔgɔ in di u ma u y'a dɔn ala ye dɔrɔjɔ ma u y'a dɔn ala de ye sɔrɔ in di u ma olu ka dabɔra de bɛn ma a ko fɔra anw kɛ an kun b'a ka nin yɛrɛ kɔnɔ nka tɔgɔ ni nafolo o batoli walama o kanu o ye maa min do birifin jukɔrɔ abada i tɛ nin fɔ o de ka ca minnu ye nin kuma in kɔni olu ka dɔgɔ yahudiyaw la a kunkoloba caman tun bɛ yen nka a ma bɔ anw nɔfɛ k'a fɔ ma muhamadu dɔn tɛ dɛ nka ayi dakura ma se ka b'u da kɔnɔ a ma bɔ anw na wa ma ala tiɲɛna an tɛ sɔn a la wa an n'a mago sa u jɔyɔrɔ bɛɛ kɛra o ye fo ka taa u dɛsɛ kolokoto maaw sɔrɔla o la tigitigi min nana alakira sallallahu alaihi wasallam fɛ fo a ka so kɔnɔ ka n'i dogo jinɛkɛla n'a minɛna olu ka gafe kɔnɔ mun kan ka kɛ olu de a jɛnɛya kɛ olu de a ɲanba ye ala kɛra ko a kan kɛ cogo min a nana ka gafe a kiri ka tigɛ ten o nana gafe o y'a da ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a tɛ a ma kalan ala kɛra tun tɛ se ka kalan kɛ o nana gafe kana bolo da k'a fɔ ka taa k'a tɛ yen ala kira ala subhanahu wa ta'ala de ye muhamadu lana k'a bɛ yen olu y'a fɔ ka tɛmɛ a kan yahuda karamɔgɔ nin bɔra so kɔnɔ ka na a ko a ma tiɲɛ fɔ i bolo bɔ a kan i bolo danbe yɔrɔ kɛ i bolo bɔ yen ala kira min fɔ o tɛ nin ye wa min ye nin kɛ yahuda dɔnnibaa don a ye mun da kɛnɛ kan nin tiɲɛ k'a sɔrɔ jiri don ale yɛrɛ ka mɔgɔw olu de ye maa murutilenw ye ale yɛrɛ yahuda karamɔgɔ ye nka a ye tiɲɛ ta nin don k'ala kɛra ka tiɲɛtigɛ d'a ma sallallahu alaihi wasallam ulaika yu'tawna ajrahum marratayn ala ko maa minnu ni olu ka ala ɲɛsira n'u ka ala dɔn n'u ka tigɛ jɛna tigɛ tɔgɔ la ka tigɛ nafolo ka tigɛ jɔyɔrɔ la o min sera k'u bila ka nin ɲɔgɔnnaw kɛ k'i k'a dɔn olu sara bɛ d'u ma fɔ siɲɛ fila a tun bɛ yahudiya la a y'a kɛ o faamuya dara n'o diinɛ dayɔrɔ mɔgɔw ka nɔrɔ nana bɔ ka tila ko i n'u turu o kɔrɔ a ma kɛ tulonkɛ ka ban diɲɛ ka ban tɔgɔ la ka ban dawla la misali a kan ninnu ka dɔgɔ dɛ nin ye kelen ye ala kira tilela fana tɔgɔ de yahudiya nasara masakɛ n'o ye najashi ye ala ye nin fana k'ale ye tuma nana magankaw ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam ka sahabaw k'u tɔɔrɔ fɔ k'u fali daminɛ sahaba minnu bolila ka taa Ethiopie n'ala kɛra ko masa bɛ yen tɛnɛntigɛ o yɔrɔ la a ye boli ka taa ye nka ne yɛrɛ muhamadu kɔni bɛ madina yan
fala ka yamara ni tuba torata to ngaboya nga sengana atorla aita no hijra folo gara kata Ethiopie masala mun mey no e an-Najashi aka ko wona sigi be atwari chrétien kanje karam ko ba tumana mina ala kaka sabo siray mango bora kalamo to sina kam mabla jona anga jondo bolle do kase afe opma anga sigi shartula ulla dawla o bengawna anga jonze ngamo kadro jonde masaka etma me ay sekal ke ay uninga ala kaka sabo la makala ajira ayde ande jonginde ambe horo ambe rawul horo kloble nga dodo wulla njala ko ala ya ci ko Muhammad ale wala kata masakan yana ana kan masaya amma yahudi akaramo ko no ko nyin ngaw akon go fele da nga ka fe kono ndigale do aka nere ka sioni amina nimbe maraya wonere le maniana pati karango boy ngunu dan me nyama masake do ama ta fayra kono am ko mo wala fema silamo soroble kele ngaira ma alakra sorokana alakra fafe alakra kele ga hira kata Madina aka saya kibaranna alakra sella suga selib ga shwa ka sura nyata la afa janatu janazil ghaibi alakra yo ka sabado rudimina kafir masagani kaslo alakra ba kalamo limana jondo on ndetti noya ma be don ba be ika don be briefing ka briefing ala che ika soro ani ka daraja be briefing ibi to kono ite ala soro imam adi ran nanena wali kelempew ni na kalando me ko buru kalando mo ni ko fale ko ni ngabul armade e bolo de ebe buya mi ngono ede aketa ere ka fonda to fle do wara yola ay armade tisenna de fala ki deme itise fiew aka kuna ko dugu onga mamu zara ka ala ko yanno ulaika yutawna ajrahum marate ko baraji flabi torulu korore ya tayabe kan la kan nay kan la kan tayabe Muhammad ko fora ya ko fo kaye kakala katla kana ka kele ka o ya tro boyam bula ko boyam bil fini fili kakala ni adam ne nga bula adama de bulu ay Nuruddin tokome khalifatul masih awal imam adi ka wole dara ka soro ale bora endu jimana kana maga ayra nube kasala nga bi bomi wati fole wati mi wala ka ci gata la tamation be be jigi dame maga ambe ko maga madina be toydi maga jamana be al kaba be muhammad rabbi sallallahu alaihi wasallam atara fo maga tigi na ko be qur'an durshi ngwabe ani siyahu sita ale ko be durshi mi mo kala al kaba ko roy Nuruddin goni ta tura yene ka amme ko manga wuli ma fasola de abena fo e nube ka kasadma me zama abe yera fasola e Nuruddin sorla ka bo manga jamana na mi yem ko kala alkaba ko sawlo ibrahim kana ka umma ba ya jala o jamu o dloge ba o boyan ani endu oluka masaya o bamla
o sigi ba musa kunkolo la o fana bonya ningi ma karamɔgɔ m'o kɛ o ka furakɛlikɛla fana kun don ala ko ye fura dɔ nɔgɔya ye bana furakɛ n'olu y'i bɔ nin bɛɛ kɔrɔ ka na i poropora dugu ma imam mahdi kɔrɔ ye n b'a fɔ a tɛ fɛn dɔn a bɛ fɛn dɔn dɛ kuranɛ durusilen don hadisa gafe 6 min n'a lakodɔnnen don u bɛɛ b'a kunkolo la nka ye nin bɛɛ bila bonya min bɛ yen ne de ye nin k'o bɛɛ bila k'ala ka nɔrɔ ɲini sisan a fɔ ne ma ala ɲininaw nin ka gɛlɛ adamaden bolo kosɛbɛ olu de b'a ka fɔ ulaika yu'tawna ajrahum marratayni bima sabaru ni sabali tɛ nin ka gɛlɛ koyi wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata olu bi jugumanw u b'o ɲɔni ka bɔ yen ni ɲuman ye o kɔrɔ ye ma juguman b'u la cogo o cogo u b'a lajɛ ka ɲuman kɛ k'i sara muso i ka hakili sɔrɔ nka ala dɔnba ndogo taw yɔrɔ min e ka se o jaabi n'o taw ye i tɛ alama ye ayi a bɛ kɛ alama de la fo ka taa dama tɛmɛ nka ko ni fitinin ye kunka e bɛ se ka fitinɛ wuli de f'a bɛ kɛ mankan ye kɛlɛ la fo e yɛrɛ kɛrɛfɛmaa dɔw k'a fɔ kuma de i b'a fɔ ayi a y'a to yen o caman kɛra ala kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam burusikɔnɔdaraw min nana ka na misiri kɔnɔ ka sin ka fɛngɛw cɛcɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan o ale t'a si dɔn o sina k'i jɛngɛ kɛrɛfɛ ka ɲɛgɛnɛ kɛ misiri kɔnɔ ye sababu ko k'u ye mankan cɛla ka bɔ ala kɔrɔ ko la nin t'a si dɔn koyi a wuli a ka jigɛ nin ɲɛgɛnɛ kan nin t'a dɔn o y'o waati misiriw ye an ka nin tile fana na an ka tapimaniw ni européen dɔ minnu tɛ diinɛ kalama kilo bilen minnu tɛ diinɛ kalama ma burusi kɔnɔ ma min tɛ ne kan n'o n'a ka samara sina ka don misiri kɔnɔ kana sin ka pɛrɛn-pɛrɛn o bɛ taama tapiw kan minnu ka ɲi ne ne ka misiri kɔnɔ tapi olu ka ɲɛ yɛlɛ o bila o la ni tapi ninnu di jate o kɔrɔ n'u ka samara bɛ yɛlɛ min kan ni o sina ka don a ka misiri kɔnɔ la tɛ sin ka pɛrɛn-pɛrɛn a t'a ta in si dɔn ala kɛra o de fɔ sahabaw ye o ni min y'a yɛrɛ yɛrɛ kun kan n'o fana tɛ kelen ye dɔgɔjakɛ nana ka na pɛrɛn ala kɛra kunna k'a dɔgɔya k'a ka a tɔgɔ de a ka juru ma sara sahabaw girinna ko b'a bɔ a ko la dawuhu fa inna li sahibil haqqi maqalan n'aw t'a fɛ a ka fɛn fɛn ma a ka juru min n'a y'o sara kɛ ni juru sarala a tɛ se ka fɛn fɛn ma nka n'a ka juru ma sara kuma min y'a daja a b'o fɔ dɛ sababu ka sɔrɔ k'a ka wari sara ko a ka wari salen a bɛ fɛn fɛn ma bilen ne k'a fɔ ne ye muhamadu ye a ka juru de bɛ ne na o nin bɛ ɲɛnamaya cogo jiratɔ ye ala kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ maabaw la jɔyɔrɔtigiw la kana tɛ kɛ jɔyɔrɔ bɛ k'i bɛ dɔ ka hakɛ bɔsi a la ala ka dawuhu fa inna li sahibil haqqi maqalan a b'a ka kuma fɔ ne ka d'a ka hakɛ de b'a bolo a ka juru de bɛ ne na ma se k'a sara fɔlɔ misi a ka nin bɛɛ ye ala kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni lahalaw caman bɛ ka maabaw ni ɲɛmaw ani kotigiw k'o sɔn ɲɛnamaya kɔnɔ walanda dɔw la ni ɲɔgɔnnaw sɔrɔ ka se k'a fɔ ne wa e wa kɛ e ye jeni comme Imam Mahdi y'a jira n'a bɛ sigi la tan dɔgɔ fɛn dɔ tun n'a ma ye n'aw karamɔgɔkɛ i jɛngɛ tan n k'a lajɛ ne de y'a ta wa Imam Mahdi ko e ye jeni wuli sa wala na di tɔw ma ne yɛrɛ karamɔgɔtɔ o ma ne dɔgɔ a ko a tɛ fɔ ten karamɔgɔkɛ e yɛrɛ ka wuli bɛ nin e ye jeni i bɔra mɔgɔw la i bɛ taa mɔgɔ a tɔgɔ ye di karamɔgɔya in o yala ka laala nga kɔntɛ ma fisa maa si ye o wuli a k'i sigiyɔrɔ lajɛ maa tɛ fɛn kun ne minnu fana o ti dɔ bɔ i la o
ngawndi somo de kana jowa waddu alma mi to ngaram mo to kana no ngam ko cala ay ako kana kete nan gabbele amo wala sorobaw de kala halani ako bima sabaru wa yadrawuna bil hasanati as-sayyi'ata wa mimma razaqnahum yunfiqun anye o garsi ga fami fanana o bi do bola tati alamo do bonatif fembon na folo mina ala ka tur ngoro mina o e doni e bo wala moye kata ci ko mi foyti boy tala ala bi do fara ka de ala fam ya ko radimo ganna folo ni do bola koy gona ta ala ka laydu fana do mama ni ba de ala salafa ala bi ganna folo jusana ga doni ta do fara ka de do bola bi do fara ale ka nga di ala mo nafulo ta salafa physiquement ala ko mi time la nona ga don te ga do non da ay de i reta mino ala bo diri wa idha sami'u al-lagwa a'radu anhu mamnu ko farata ala mamnu ko farata nu ye ceta ni sabale mu ya nu ka mabaya nu ka don ba nu ka tawatiya ko nu ye klonga ko me aradu bu jenge klonga mau klonga ko bu jenge ka bomo wa qalu kadabra wati lana amaluna wa lakum amalukum to ya ka je de ko ya ance amma fo ngawta nga tabulo utu doya ayaw ka tabule utonga tabule an chataina on sona sebe ya tanya amma fo ngotonga tabule salamun alaikum bashite bo on yorla ka samu da ai ngani ya dugu fo itam amlo ka tabo kada anya do aw de fam la nabtagal jahina nga hagli ka fo on won ka faraka akan lu ngani ñendi ko la on to ke innaka la tahdi man ahbabta mamadu mami ye eja etigal men ya do kono de walakin allah ngay ka do ala yahdi allahi kana ke man mo la yasha mami yaja wa huwa alam bil muhtadina wa ala kana tiudo ne dakurnya mimi aw ne wajuli kelaw amnunga logi bome ka mo wele kana mo horka wala namo mo horka tabulu on ka kecugo mo ñene no bulo wala nday ni ma wala nday roy akad nene amma kuna fandi mamunu mo amma minu waju amala ko mamunu ni o ka singana fari ala ko ani che ani bara ani baraji ngo kele ta tayde limana duni ma kono ta ka bare wa man rasulullah bilahul mubin ci de yere ka do ne mi wajiba ka o ci la seliye ka wala ani yere ma digi mi ngangata ani yelam sem ngangata ani adama de muyam ngangata ko kono wajiba lo ci de ka koy dawe ga kalmana do ma kono ko ay o ne ala tade ne mo fanga de mashimo dusmo men ala de gulo innaka la tahdi man ahbabta ne ka dagura fa celo do rubje bi do ke yere ka ke ka ala deli ala bi fogo yice ngati bulu de celo ikaw dama kashi wado ala bi deme kay jadu yere la nona to ti ala ban ka folla o ene bulla o ele bulu ko fa o tabulu wala na toro buena islama damele kam maga Muhammad sallallahu alaihi wasallam may buru ko raka ka ala dala mangono ala de ma warata na koy abbe kon acce bawa acce miso ama farwa be ke ma njugo ye on ga fare la minu yo ka fare du ko rabbi ka be ka
Umar to flyni ala Umar flyna min go di alaye islama do duskuna de iko sama kana fari o kabni ala krajira ci tale bulu alay jonde Allahumma aiz al-islam abil umarain ilayk Sayyidina Umar ma faruku Muhammad jugu de kundo ale ni Abu Jahl de yona fulay ode umarani ala mi ngere ka faruku ibn Khattab ngaya ta do ale kere la ala fe ay andana naka dusukele ne mita Muhammad ko babi ala ko era ko bane do ita do ana da go shu dala kabni sabo yu unyada ko wala ka ye Umar do andura la bi ala ka ko jeni Umar do ala ka ko dala ale do nga bo do ale ma shu kablaw na sabo to kala mo jorola ala ka ko dala uska tsara akwai dala we dala romi Sayyidina Umar grina ka do ala ka folala ka singa abuka disila ka logi sama ale bo wara disila no femi ale to famu ko akara to ina namna ko wa aba mina na me do de la ina no kama Umaru ala ka go shi la dere mawari abuka disila ka logi sama ta jugu yani fare min me o tarapew mo hono kande nana kada ka le ka shira ala dala wala bala ka ganyen ma kono ala munjirana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanya ma bekara mi mulo nambo do kabina sanseki o ya bina ke Abu Talib be bodo ali wolofa ala ka lawna le bulo kadibise ko bulo kana kamalinya ke kana musufuru kana chidiya da mo ka sura bo ka mara kono o jora kira salamaya kula Muhammadu ikadiye kada ka bi mbadenge e bi hagli jigola no e ifa Abdullahi era bodo ni fami sa sula wala ma du wono ko mina di dimi sawmo ni ya tu labo ni nana mi folo ka ebulo fa ka to tage kelingli e ya de ko bu no ka to ali ni rabulo dunga ga nyebe iga tendri ay ne to warati de da dugula ka mbora yanga awuta tol bi joro karo e Muhammad kula amma so fiu ije fende mulu nani to warati de da dugula ka mbora yanga Muhammad e jashile ngay ne to ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngada isa ka tabani jogoro ba ngaslam yaka ko kadi Muhammad yede Muhammad yo lañu ni de toroba ñene mami vo atoro de ka ngay leer mu Muhammad ni ngan na folo mfanga mo be do e Muhammadu tangani dafe nami wiye ko ni ndinde da dugula mo brayanga o jaasile ngay sahaba udura kasula bangaw fe o sanzaba kasu Abu Talib dona silamo no fe mon ko tito toro la kaneto herela kena mon dese ko ke ay sanzaba ke aba sahaba no fe ala kala no fe shiba Abi Talib kono amate dare ay akwato de kew na toro ko dina mo hon ka kale toyi nabsi ka toro mi na bo na tika mi nyono ko mani Muhammad bo tanyo be sanzaba dafato ni kamale do murtira ka fon ni juga on tsaka jeneni anyiru shinju ka tolu gunga do kulu ko kasa ni mi mam yara ka dum do obugo ni yara ka jidu mo bugo muso kasa ni ko ni juga o kamale on ne damina kata o dimine utara dakari paso sanzaba dafara ka ba of mana sabo bora o ko on mi nako waso sabo ko la fuledo
cɔkɔrɔba ka bana laban y'a minɛ a bɔlen tɔgɔ di tɔɔrɔba in na ta Muhammad nana ma sallallahu alaihi wasallam a ko n bɛna kɛ i ka bi bana ne ɲɛ b'a la cogo min ni an ka kabila mɔɔw bɛ faatu taamasiyɛn minnu bɛ yen o bɛɛ kɛra dɛ Abu Talibi bi ye don laban ye wa se yɛrɛ bɛɛ sumana o kɔrɔ ye ni ye se a b'a bila ka ban nka min jɔrɔ bɛ Muhammad la foyi tɛ yen ne m'o kɛ ne ye jogo ɲuman tɛ magan kɔnɔ ko mango y'o don jogo ɲuman ye min nafa an t'i la san joli an bɛ kaso la ɲɔgɔn fɛ Abu Talibi mina kɛ nka i ka nin ni a ɲumanya bɛɛ nin si tɛ se k'e don silamɛya kooli kɔnɔ f'i k'i tɛ turu masangala ye ne mɔgɔ de kuma n'i fɛ bi tɛ i k'i tɛ ti turu k'i bɔ wɛrɛ yan kan bi wulili yɛrɛ o fanga t'i la koyi ka d'a kan n'i ye senfa bila ka ban kelen min bɛ yen sa n'o y'i bɔda ye mina kɛ n b'o ɲini fɛ o ka i ka kelen bɛɛ jogo ɲuman bɛɛ i ka yɛrɛ di fɛn fɛn ni mɔgɔ nɔfɛ o si tɛ k'e don silamɛya kooli kɔnɔ fo i ka te turu ala ye ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah bi wuli ka seli o se t'i ye tɔma ɲini fɛ yanni ka sigara se i nɛngu ma silamɛya don ka dakurunya fɔ ka don ɲɔgɔn tulo fɛ n'o bɔra i da kɔnɔ ne tulo in k'o mɛn kiyama don n b'i solilali don n'i ka la ilaha illallah n'o donna tulo fɛ m'o fɔ masangala ye dɛ n k'i y'o fɔ n y'o mɛn n bɛna kɛ nin fɔ kelen min tora n'o ye kisida o de ye nin ye i ka jogo ɲumanw i ye ɲuman minnu kɛ o a ɲuman di kunu masangala bolo koyi nka o tɛ se k'e don silamɛya kooli kɔnɔ dɛ n bɛna kɛ f'i ka kɛlɛba ye o kun ye alakira sallallahu alaihi wasallam ka a ka di n ye minakɛ min ladon a ka don silamɛya dafɛ cogo bɛɛ kɛra wa laban kun ye nin de kan nka minakɛ ko cogo di a dalen ko Muhamadu n t'a ka fɛn fɔ koyi n'i y'a fɔ sukɔrɔw b'a fɔ ne y'u janfa nin kɛra Abu Talibi ka dakura laban de ye alakira ɲɛji sira fila sira ka jigi ten se t'a ye se tɛ Muhamadu kelen mɛnɛ don maa kɔnɔ o y'a sɔrɔ nin aya in jiginna dɛ innaka la tahdi man ahbabta Muhamadu ɲɛ b'a la dɛ maa min ka di e t'o kana b'a ye kɛ walakin Allah nka ala ni ala de ye limaniya diba ye maa ma n ye min kalifa la ni o b'i da cogo la o b'i wuli cogo la o b'i kuma cogo o b'i fɛn bɛɛ la o ye adamaden yɛrɛ ka kunnafoni d'a ma ni yɛlɛmisɛnnin yɛrɛmajigi ani bonya ye Muhamadu o kɔni e yɛrɛ yelen ye kana ɲɛ nka k'a don ma dusukun na o bɛ na ala bolo n'ala kuma ni aya in jigi a kɔrɔ nin de tun ye koba ye dɛ o y'a sɔrɔ ala y'a fɔ ka ban Muhamadu y'a ka jɔnya jira ɲɛji bɔra a sinna ka bɔ so kɔnɔ ten a bɔra neminɛminɛkɛ cɛkɔrɔba n'i ta innaka la tahdi man ahbabta o munna ne ko ne ni aw wajibi kan ko walana don an ye ni ye Muhamadu ye wo ne ne e de bɔra mini sa fata a k'i n'a fɔ e ye dɔ waaju ko waaju o sɔn dɛ e b'a k'i bɛ dimi a kɛra cogo di a balimakɛ e bɔra min a fɔ i tɛ se waajuli la a ma fɔ yɛrɛmajigi tɛ yen a ma fɔ i tɛ se yɛlɛmisɛn na nka kana t'i bolo ala ko a bɛ ne de bolo a tɛ Muhamadu bolo a bɛ ala de bolo o yɛrɛ bangebaaw walima i teri duman dɔw walima balima dɔw bɛ yen o ka di ye o ka sin ka a tɔgɔ di amadenya faamu tɛ i se mɛ wa i ma se dɛ o tuma na ala b'an ka jɔnya jira na yɔrɔ caman na nka o de kana e fari fa ala kɛra fari fara a fari ma fa o fo ka taa se ni bɔli ma ala kɛra maa to yen min wajibiyalen don an ka o y'o de ye وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطى من أرضنا ko magaga ma murtilew ani Muhammadu yɛrɛ bangebaa minnu ni u ye juguya ba sira la
foka fali lañini adu yakli ci ko miri ñebede chen ga ko kuray nan do e ko jemat na jiga nga ka me fawa ya ma ngode ba ma ngana sone wa qalu inna tabilu huda ma ni on dugre ga kanay no fede nu sakato miradina mo ko bina ba nga ka nga dugulo boshana kada ga tay nyono may je kono awalan numakkil lahum haraman aminan yujba ilayhi samaratu kulli shay ala ko afo manga ni nganga ka o dalap may yala ne minge awye tanga nana ka fo o tanga jora o magandu ko lay aw may ka fo dirje suya bebbo je fa be fe kana ka magayna sere be kaywa ngajirde ji meme min dey ni ko ko nema be ngawe albi aw nyatola fo ma ko na tura magare turla du ko ga wala mana du ko ko yira mi ngamo o ku nane aba fo de ko na do la ko unana mira ka waka dula inna awala bayti allati bi bakataw ala kote kamina adama madadu ko ne yoro min nan ne batuli kamo o e magane hanni kira manga ko na ka wuli fa to fe ka ko lenye ngale lasuli o kuyi mi minan no ye o yaw soro nyana ma awde kayni wa o kuma nyibu yami ngaye nyibu yami nge magani no bo herala sene fendi nyai abe faragulu jara ngo natabe jiri de du golo wa mi ndi soro yi aw mo bo yai aw mo bo yai aw ma miro la dere rizqan lakum ko ga garsay min ladunka man ala yorla enene alaka latkate ka samaka se amsa ba pasoro todi aw ya senewa ay abi sene yoro ramnuna yide ti soro ka awta boere yide ti soro abi sene yoro ramnuna atti soro o tigla mo fe ka awta bo abe bene kada ka fagalendira na abe ba chimo wona masaka latkay aw magangaw ye kada ka nga chebinana kada ka magara sigira ko ngo binana ngaw nane aw ko na turo no ama ko mata shidre walakin aktharuhum la ya'lamun nga chedo akula so chama me atita shika kudo te kudo ne wa kama ahlakna min qaryatin batrat ma'ishataha ala ko tama hoda fu yala o dugu jojo be nene ala yo halaki batrat ma'ishataha dugu minu ni ukabbalo oye iyadan kafa ukumo balo mina o atwadi o nyana ma mina nene ayo halake o dugu jojo lebe nda sabene donga ya me koni a Jerusalem toy Urushalim Jerusalem avo kolokolo halakli daraka kafir mazaw bina yahudiya ufa ka dugu ci ga taru o siya chama kara Jerusalem na amakana ala nyina mo ala mo ko dugu tawa ngawado ala mo bu fil ala mo pew kake jende yai no kera ala bi kafir masaw labla o bina danga de tike ala ba kina fati ma nga o karo lawa aw ko maga mi yaso ko aw bin me kafara aw ma do boyale na ala bulo o ko ere sele a japma ko ay o yedu gum no halaki o ko ko ta ko aya miro lula ni o salam Jerusalem take misal yaye o Qur'an era kono na du chamo me ala yo halaki mango halaki da saramo a fo aw ko nyuma ngawa ko bito ko kamo o mo buyani makama no horma me maka era la lamika o ku yere mo hodo mi ni o nane sa aw mo do o mo nyabulo de o kamna la jeda ni ngamo be لولا المقام لهلك
المكان ni ibu ya sababu tanya wasu duwi halakira yema mandi ka wayto المقام لهذا المكان وكما شيم برما مني امام مهدي تلا اقول لك اباك عند جمنا حلقي كا mata la mata da da fogu tabtani keme ye ne ga sabana so keme sara she bana wul imam hadi ala ko mo ire ba dugumina ni i joro ko tenen ngala bulu adap mi samo koy ngani ala billahi dum ali kadian toto tisa hal bana at pada nap mina abra ba bi toto malle gutiga ku janga sara aro bana ina ni abo tulaga do aramaduna ngala ko mali ka tuti ala ka dugono tuti sa o ko to ka den kayde o moyne nga ebey domi abu jahali ambaka kafani ya dala ay joka o magono na ya soro cidengo be alama ko yece muna ma ondu on ma to ma du na on ma ba do lato ma ko ke cide fo yatime de fuzo fenda bulu ko taka ma nga chanati ngalodu ni cidengo be alama ko ma ondu ma ba do deta cete mo wa cide je alaka farko bo sabe ka wa ngalodu ala ko abu jahli wa daga men ni modre nga magan du kono ni ngala to kila halaki faraguruti najigi kada kam magay min ala yoro limana jombe ma ngono ngay jija de ni boram maga ibi tay tega mo de hojali ni fo jamane ka tamana yere foy aga so badal al mabo kada kamalo ko kada ka tam horga kullu ba Allah dewa ala ko pay e ni ka kale ngako faraguru bi so jigi bi de abu jali tasegi ay mo horga ko bi talla ba bi de kamalo ko ma bak lingale nyonga ko ga tam hakka be tan saba boy fo ga tam muhammad fatoy wala ko e na toy diga faraguru bi jigi bi اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء ويا أبو جهل دعا دعو أورو بكرة لكونه إيه أكو إنجيل نوا بدر الله الله كرابول فتشة وسر لمية الله كوباي أبو جهل وإنجيل ناي كدعا فرقرو ميغو أبو جيكا بس سبب بيساره ومر كابولويا بلو فتشة mohon maaf li bile ngala yafli o mara mi tajira meta walakin ala rama ala ci cem semanu nga faraguru bulu beka golga o karka wuro kari madru kala bana kuma boya be ala yoro kanya shi magamo boya be ala yoro kasi ala karamo sallallahu alaihi wasallam boya be ala yoro kanya shi mu'min laki kaminu memma odo kema ala kude biala ala ko qur'ana kono ni aw kunduna apina mu'mini chama ba ka sarata do musulman be a jon be a tisbato be chikoto lubulu utisaga boli ko bita utisaga hijira ke mu'mina ne do kuju ngane ala bu dusugo ala ka awtu do وكل تزيلوا نا ياسرو وبوبو بنيونا سا ها لا عذبنا غا وبوندا نيونا او دتو غا نيونا حكما كم بي كم نتي ويلا رتاتوي لولا المقام لهلك المكان
bi o maka ako ga dambe hal fem muray o kaki bulo kadi ngabe fengele mbo mo to nga yorodo ko Muhammad alayhi salam ako maga ngaw aka mo chayara kala go chu chayara nga chami mura awla na bado akadne maga mbolongono bogonu ne ko tako ke nga kale kada ga chain tamana na se baraka mawji awta chain no sa borala nga tado akadne kula mo de maga mbolongono bo tako ke nga kale ngaw da chayame tiddo ya nan na ma fadura ta barta aba yere o jojo no hiji bara isro ka mata hijila abo kono ko ga dobal kata hijila o do boga hiji bara yicha ai abi bara yida ma asile sal mani sata de foro ndaro ka istata tu babulanga ni abala ala ba damo trauma Muhammad ko fandaw he aka juma aba bara isro juma do kada ka setai manga o de bara itigewa o te bara isro mai de o mi yera bara jiko fayi ka bara itigo fayi no kada kurai ni a ma do bara ka mo do ta do ka hiji gare a ko isra da jini ne ga tide tan ga hiji ga o yo do ma o ko ne yera senga na wi nga mi boy cey nga no menena bi ceta du ko ka musata du ko ka kanu bola kambo o ko mala ya shurunga ayna nga ka sirani mo jirala ate fay do blede ate atado adoro mi na nebi o kanu nga jugu doni yiray kada kanu inde nan doni o Muhammadin kanu kamo mi men nabi nora wata magangala de wata misrangala koy ay wata arab jamana mana mono ma ci aklemo ci rabbemo o be ngala nora min nawa ko lo taala koy ay na ngakala aka ko rané ñer o mo yam keranne wala Muhammad jeni sabula Muhammad kanu sabula كل بركة من محمد فتبارك من علمه من تعلم وعلم بركة بيبو محمد لا ما ماكرا ما بركة ما مامي محمد كلاني كرم هوري يا بركة وعلى كلاني بيتي فتبارك من علمه تعلم وعلم فتلك مساكنهم ako dugulo nanyu halakita ako amma o duguye atumangulo ndo yo lam tusgan min badehum amma ñina ma yaw ko feble de lutu kam mo halakiro halbi ego fanyina ma be halbi taji kono ñini kalaw ka lakal la feñanama tey albi feñanama ko ma waro muna sigi dugi non able ko illa qalilan fana ka donu wolu ba kara falaw de la wa kunna nahnu alwarisina ko mana dugi e wala gira ka chem nu do ko jeni o takun ne fataro mara ala ko wa nere ceta bay nga ta kalamo de mun wakka shige kelege wan mo do ceno fe ala ko mina sabina do abedo be ta ka to nere ala de ceta bay nga ta do ma be fa ka boy atara ka mun do ne ta do sati mi zoro ne de como ka grijeno fe hagre ndayaba abella ka kenyonga ni ma do ngala sarafa do la bina cheka ba be koro nim sada mena de emma ala nyini e jede nyini e cera ka bo je koro ke vitamina ala fa ya do cena ta yoro mai de saji guma yoro de ni
ngona sura era kanyina ma be me ala nyini way ba jenyini ka kenyo katlaga anyoni kata ala sira fa ko na fara ala sira o donedu yatime ono miskino desba to no ko ba to no bana to ni cisaba ni mbe ala sira misijo o e mami ma ko e ka ba bane be kan ngala nyini o kuma ko re wangu me nyini ndara o ka saya yo de ngemi ndato e kana so ka fi mo ko ala ga hinana de hedet na to ya abika ci godi wi bulo bo abela ini fini jani gele komo ala ko wonere de centa bay ay hakli sigi on me kala cew no fe kala dugulu ce kala no ce kala ala ko he ay ngo ga don doni fem nya fay no bina no fe abita ka beto nere de centa bay aw ku ne de ada wa ka be ko mini ndai da bengalo ne abe kalfa ala de lo la mina be kalfa bine utone bule ko ne mo ta foyi la ko ne de kan ngani ngaw man ñini de wa ma kana rabbuka muhilkal qura hatta yabata fi ummiha rasula ko wa ya hakili taala ala ta hakili nyashi jemo fi fa kasro aye ladil kandumo fa kasro ay cide ci kana wa ma kana rabbuka idama ma ke fiu muhlika halaki bay al qura dukula jamanawla hatta fa kasro yab'ata ko ala bi cilge fi ummiha dugina atwa jamana nuna dugu bala wala ma kibara soro bi soro dugumina rasulan cidena yatlu o cide o bi kuna fandiga sa alaihim adama dunya jema ya ayatuna ne alaka dagurewna o ma kunna muhlikul qura bisaka ko wan misaka ne alamaka fiyew halaki baye dugula jamanawla illa wa ala zalimuna fa ka soro cide ciraw da mata de fa ka soro amutire cide bakatla ke teni je kono akono kare da kuma kun dato ibli de lamene ga baw korana kande ni mi jigram honka suratul kasasi aya bi worona bidru kono dona bela me jemi ngono bi mune bebi ñoo ba bewa ñoo dace bewa ñoo ñeñini bewa jibe ka halak ligawa fiya be ka halak ligawa taso be ka halak ligawa obi muvo ko ata hakli munumnu ko ngala ka cide na den no ba me wa bande no so cide tamo dama de wa kemme ka kafani ya data ko ga ñoo zagarate ko kuna yo yep mami aw mani kele wala ga cire na masa wala ala ko ma man ma toy amanga toy de aw bi halaka sade ko boy mitla ga dal wero da wa me jemi ngono bi be nyabo de la be isona ma son i nyabo la hande mo la ka fo ma ka sanga fo ayo ga jamana mu bebi anyo ga mbal bay mu be aya fo be komo kunungo nga Qur'an da ko yalla bana surati fara malde fara dozo fara malde fara ala fla fara malde fara kado fara malde fara yala adabla jamal la wati jmene abanewa ni halakili mi yemye o mi je mi ndam mal fana anyebe munay arubaje mano to woro katamene ka o minungo an dekele la o fana labe me kam wono ala raka di halakilu tasbaka halakilu fiaka halakilu ayo fana daw ka kalaje ani marma fem minuni acira sambi jelbi ka akololo kon adama de rek sika yere soro o de mami labe me jona bo fabe ku labe ka nyongono abo fana kalamo wala ko nawyen ye wajbo kono ni hakil me o ga cidiro na ma ka ko dola de jemo wala ka ce fole na wala muhammad aya fode
dugula khalifa be ngunana abe meselo nga dugulo ga anga soro tu fuy nyaay kabina o manda ala be kan fa ka be ga daru da yo defo ko nyo chamake waje bala adam la sa o mode ba da salamu to dara doniya nyabo tama shawde la amara fa be mun yoru golo godo nango nyola daw ma tilo dugulo ko ga ngala ko abido ko ngene ko minu ngabo lu bo tere ko mama dia jira ala ka hakli minu ko folo de qur'an ko no o sange me chama nyolu halaki ko halaki la la fla de be kado de de pew ko boy ko ala so dali kuro kuro flana ka be halaki ga boy fona ka dugele wala ma dama do o ma dama do wala ma kabila dama do wala ma shara atiniya ni halakilon ja ina fo foy teble o ako ala bi chaya dama no lurasa ko de halaki suya flade kera ala fa katame wa me ko do kono fana kono nga bebe no ngono ko ala bina ya tawari dali rabba ki sigi ka bulu fla da se ko ni no baga tigo ko te ko o madala yo tigere ay ali khallaqu de okma ni qur'an da kure je bebe ngala mo bi na kado ko fo qur'an ya fo na ya yeta okma ni mei anyo yordo ko ga jirala ko de je rabbil alamin be bado shite min de labena hali tige me jamana dola ato abebe labena wati seledo kada ala ko de tey ni ala ko de bora an tukuna la ande ko je imam ko wato wadi ala nyina ma ba kele lubu ko sokuru kele ngono nga je nyina ama fate ko sokuru kele ngono ateku be ko jende bi ala nyina be mi ko ja ko la dugulo bayira yi wala ko be dugulo nga ma fa ka boka dugulo na toy me aru shuga bla nyona o yala ka fali doy aru bi nyova to mito ga fie shuga kaka tan doy ka to ya mara di jimo ta do chewa boy ka dugulo karni doy o yoro e mara so le mi fana biga ma ba ufa ala ko ama ke tojo ay u ba kan deme yeto be mi no alama be ka nguna ka ma recife ka ma amerique fe ka ma france fe ka ma almay fe khalifa en beke tare ko bina to ju sebe ne won nyabo de la na ma ngal ladil kan nume je tare ko je histoire bina to ju sebe ka daga ya soro je fa nga ba awde bulu donc tay ni ka mede wa ma utitu min shay'in fa matawla hayati dunya hey ni mefu ya kado ka fo je femi ndi mamo ngala fe akui kado je da mutafitini no fo fendra ma ko be je da muntade wazinatu ana masri wa ma inda la khair bi mi ala fa de kay nga nyeta ala fetay ko ma nyetula ala ngese de ka nyere bo je masri ngoro de ma rabeni o kamo kunna fulo wa doni jume ngay imam madi ko ma fama ko ala ga fasama ndi awde kay doni rabi halaki na fulo rabi halaki na lama nyim ko ma ko ala ga fasama ndi awde kay maza doni wa tari na fulo ako ala ga fasama ndi awde kay ni vem fe kele na la itabla bi halaki ndoli yere de o be ke sobe ke to kunu katama ko yunga sarafa na beti am sala fitini anga edo to rasul la ke baramato dugu dale do fe yom magarto ko taw hina to ko
nga dɔgɔtɔrɔ ka kɛta lajɛ banabaatɔw la e yɛrɛ min ma kalan i tɛ bana sidɔn nka a hinɛ kan ka dɔgɔtɔrɔ min a lajɛ a hinɛ b'a la wa o b'a dɔn i ka banabaatɔ taatɔ don ka ordonnance caman sɛbɛn ka d'i ma yanni k'i bɔ pharmacie la a tɔ i ka banabaatɔ bɛ sa o b'o dɔn nka o bɛ t'i bila ka taa san e nana n'a ye e bɛna sɔrɔ cogo tɛ yen e yɛrɛ ja wuli kojugu i bɛ fura fili ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ko payi an y'a dɔn nin de kama dɔgɔtɔrɔ ka baara filɛ a ɲɛ tɛ banabaatɔ la a tɛ bana sidɔn wa sisan n'ala ka fasamadiya tɛ ale tamacɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan wa k'a sɔrɔ ale de kan ka jɔrɔ a ka hinɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan nka a lajɛ a filɛ ka halaki ka tɛmɛ bɛɛ kan an k'o to yen urgence sapeur pompier urgence mɔgɔw ta kɛta fana ka jugu nin ye olu bɛ taa banabaatɔ jɔnginen ta barangaruw la walama k'a walaka diɲɛ subhanallah o mago tɛ joli la o ma tɛ kunkolo karilen la nafolo in o bi la ilaha illa a ɲɛ kana f'u ye a ye de kɛ maa ye nin a tɔgɔ di o bɛ sin ka f'u ye tɛmɛ i hakili wulilen don i bɛna dɔ wɛrɛ bɛ na ne ka maa don u b'a fɔ o fana ye nin bɛɛ kɛra anw na ye urgence la k'a sɔrɔ maa kelen olu minnu bolo bɛ nin joli la u ɲɛ b'a la kuma na olu de kan ka jɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan hinɛ kan kun bɛ ka tɛmɛ nka hinɛ bɛ yen wa jɛ n'ala ma k'a fɔ dɔnni walama ni mamadi ko a to ala ka fasamandiya n'o tɛ e yɛrɛ danbe min na komi o de b'i tiɲɛ sisan o dɔnnibaa joli joli bɛ mali kɔnɔ bi n'ala de jɔyɔrɔ ni nafolo kama a lebura pewu ala ka fasamandiya ka d'a kan a bɔra o kɔrɔ ale ye ji a ka nafolo a tɔgɔ de a ka dɔnni n'a ka bonya ye dɔnni ni bonya in nafolo nege min b'ale la o y'a bila ka ko kɛ min y'a lebu donc ala ka fasamandiya a bɔra o kɔrɔ o tɛ k'a fɔ dɔnni t'a la dɔnni bɛ yen nka a bɛ min a nafa min o kama adamaden tuma bɛɛ i kan ka ala deli kana jigi da i ka dɔnni kan kana jigi an deli ala kan n'ala bɔra i kɔrɔ o de b'i ta k'i ca saba wa ma inda allahi khair min bɛ ala bolo o de hɛrɛ ka bon wa abqa o de bɛ to a fana t'a kɔnɔ yala a ti kɔlɔsili kan wa o kɔrɔ a tɛ hakili sɔrɔ o jɛmaaba joli joli de bɛ a labanna cogo di jɛmɛ minnu kɛ maaninw ye n'u tɛmɛna u kɔw bɛ cogo di bi sɛbɛn hamawula mun ma k'a la dɔgɔyali ma ni lagosi la mali kɔnɔ yan fo k'a kɛ suyɔrɔ yɔrɔ ma dɔn ko tubabuw taara n'a ye a taara sa ye nka kɔ bɛ cogo di bi a ye diɲɛ ɲini wa nka minnu ye diɲɛ ɲini o don kanu kojugu k'a la o kɔ bɛ min a denw fa bɔ a kalandenw fa bɔ o bɛ min bi o y'a ka ala kofɔ yɔrɔ min bɔ cɛ k'a ci fo k'a bɔ cɛ ka taa fili o bɛɛ kɛra a tɔgɔ di a tɔgɔ di vitiri kɛ nɛgɛ walo ni a tɔgɔ di a bɛɛ kɛra o ye bi bu y'a bɛɛ k'o ye bi k'a sɔrɔ a taara ka sɔrɔ fitinin san saba mɛ san saba o yɛrɛ bolo ko banna pewu ala ko minnu ɲini ala ɲini olu ka ko tɛ ban olu de bɛ to aw bɛ ɲini kɛ a ko bɛ ɲini ka dɛsɛ nka a ye nin kɛ min na n'o kɔ barika o ma kɛ mɔgɔ de la makan kɔnɔ fo b'a fɔ ra'ayina k'an ka bagan gɛnna min b'an ka bagan gɛn sara la ko mun tiɲɛ bɛ yayi nkalon don sa bagan gɛnna in ko tɛ ra'ayina o kama ala ko wala taqulu ra'ayina kullun zurna ka a gɛn ka bɔ faso kɔnɔ sufɛ
minu yo ko be mi Abu Jahl ko be min bi ma woni fem mani nafulo wa joro wa ay hal alkaba sani ala fe abe mango wono ko mana ya to wadi alkaba kunga ala kray ko fle ako alkaba kunga memnu ako ayna mene mashita bo ashalan to enje ni to yajite mana ko tigani ni ka fa alkaba kray tay bilala ala kray ko laga to mena ina ta badi ya sene ka bo jula ay ala ma do ko fo nyana minya ala nyini ko kon noni na obe mi ngalodo ala ti somore na ala ka yara ni ne ko abe fe foyte no madaga jemo fe ala ko ani ci o ya tagawa sayabina au ba ngani ngoti ba kada ka le ni de nyini to ma abuka o de hera ka bo bito je soro na folo wat kum abba pew ikum atay ahman wa'adna wa'dan hasanan ala kusa akop mano naw ya tashi ga je ram nu chugo la je ay ruka nyina ma yakono nin nyono minu de bana naw yoye o kanga aw blaka famuri jimenge o de ni afaman yala mamiza wa'adna huni ala yalaidu taye wa'dan hasanan laidu mana fa huwa mulaqihi obna akal laidu manzo waladi yafajme ni ala ma fefe ngufara kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam mamnu niyo toyo ko fo anu toro ko fo jemo fe oloke mi nyini ala lahara o nyanamaya o mi laydu tawde soro jenye banda ya kanota o mi ngara no lu jigi dawka ala ko laydu may ne here wa teri mami ni ne alaye kaman matta'nahu mata hayati dunya thumma huwa yawm al-qiyamati min al-muhdarina ala jere ako ebo laydu ne fa wa teri mami ne alaye je da mu do moya je na mata ko no nyo o da mu tade mi moya no kiyamado thumma huwa otigla makale yobal kiyamado jodo kiri utigado minal muhdarina abijo mawfa minum nanyinga ika jenyen ma kem benjala def mon dekena ni matena alawana muna ifla kiyamado do mamena nove nya kam nyina ma bega ala kula kiyamado otebala kijowe ala ko ni ma fly na ebi jimenda onya do ewo ni ame wa ko ami do ineta no e la harata nga jeta tamulo fiu ango ami ta to je ba sama ka sagi aka juwa mo de nala ma nyeng moy tigi yabo jebolo ande se to shila agura ro anye bale dila ando bala am se gam bala ando tala la ala jina en anye ta shila no am ta e chugodi nara ma nyeng moy tisamal ma kay iga kalati bo korona durshi kedro bay abada igalo ma yati bo fala ga nyemo eri ke jede ka to bega mashima se kiyera bo jenglo fala ki deme o kama ala krako sallallahu alaihi wasallam ala kra gene muhammad rasulullah gene cido mbeje la fa samandi aw jodi rabbi la takilni ila nafsi tarfata aynin subhanallah ni ba korodo yetwadi ila sikile bisinga sumate ni mo hono kade wa gona tabe enni haklis gedo ko anye doni ge am se qur'ana gana am wajuli ni ngorome ben ina do wajuli nde qur'ana kalate mise ngeba qur'ana do shote ala ka ko juri rabbi andigala la takilni kanane muhammadu to ila nafsi nyirabulu torafata ayni hali nyako ko kele nga en nes gibe ko anya missionnaire ni ala ko ki yejini e choro kamewa
seconde kelen ne ibla shaytan be tulo kila tarafat aynin ala nyeko ko kele o hakani ala kanen muhammad to nyira bulu niye kanen na wala duniya ngawa karo ko wono gala tlale do karo ko ngalo wi da kono iro jume mune itla kalawa o kalawa yere mo hodo ko abada kana do nyira bulu ala nyeko ko kele mama ay farata ñor la ay suñu bita itisakro fiu fala ka ñemo tora fata ayni ñeko ko kele o hakke de ko ñeko ko kele hakke kanane muhammad to ñira bulu er bi jigi dajme ngamal make e kan nafla su nafla se dugla wasali wajili ñuma nge ci tara bi do bi la ka be cey bulu ape o wayi ga jol be mo min ko li kono e wayire ga da ba pe ere fla ere saba e ga wajil kono ngene fe bla ka do kar sabi de wajil ka do kar sabi wajil ala ko mo ko bi se goy e bara jibe mi ay de e ma kene kama koy e ado mbo de kama e ga ere fla be kawo ke ina la ke ya kala kama ay de wala ko fem mi dus ngona ne bo de la ingan nyai o wala men jol de be ni shitana ba ceta ya tla kita mana ala karafa asri mina nedu ala bi disgo ne la jo innamal a'malu bi niyyati ala bi disgo na la je ka soro ka wala mla atwadi o mina kono ko ne ala ma nyamo wali man chamo mom be e babla rama ablu atay sarka babora karsa fe e karsa ngwa ni gata anu baraji ala ko ani che ani ngene nyuma karsa do mi ngama auto do de ko do ngoko fa ni baraji o yo ka hake anye ba mina o be critique de ka auto sunun do ko bo don bo do karsa mo namma saraka bo nyina kasala bina kan nafulo soro wa saraka bo mi mo bo ala kamo mo bo salama kamo awru mo ndayere nga kan nafulo kasega to aya ko de kamo wallahi ala mitla nafulo halaki nga o nyeto yoro de aw ko ande baraji ko kamo mama dia jira ko nala ka fasama ndiate ambe wo mi gona ko ma shiti boy be bala ne bitoyi dono ba ko tula ngala metto la ni ay fana la ñini mo kon ibale bi toy ay goro mi sabi do ko ma ko yara to ma ko huzur ko imam madi ebma ko ma hala e rawa ko isra mo sesa ko cheminun dey on yode cheminun dey o yawne akwai yara jira abika jinna inywana bi yara jira odela akwai bangone ya ka doge nyuma do kata mi jira mi mo ko lade yara jira jinna bangane aku wa auno o chabete de ngauto famu on de yanga we koy anana de kana boy yanga yala ko kuma nyenyore mi sa fati ko mi mami mo jokono nala ma nyemo o tey fona kera on na nyono wi atabu shitana ka grawno on tamana yenga ama nyara jajinna falu damu ga o buga pa bo ga ebda kibdi yara jirawla eni ga fini o wi yele ga lu mo bi la de ko on no chebete anda o doy koy baray mi o ga chemnu mi tay o ka do ko du manina aw minu mbe ni ko li ngono ni fone na awde nganju ko do ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ni je
diɲɛ masiri e y'o de ta diɲɛ sɔrɔ diɲɛ tɔgɔ e y'o de ta kumana e bɛ ɲininka ala kɔ wa i kun ye minnu da ko k'i jigi da yɔrɔ sa min ni ala tɛ kelen ye ala ko kuma wele bɛ da sa ayiwa a kun ye minnu kɛ ne ala jɛɲɔgɔnw ye ne ala filaw ye ne ala kunkɛɲɔgɔnw ye u bɛ minɛ dɛ أين شركائي الذين كنتم تزعمون وبمي تتو لمن بابي وا بس منه saya do beda kono bako shille jelo kiyama do kanaka minga alma bayakamo minga bornyakamo minga fangakamo e desera ka cheta abbe minel mawdu to imo le ka alay ka ala to ya no ala ko sisa iya blani no de la o be mini bi jabi tse ke qalu uga jabi fle qala allazina haqqa alayhim alqawlu ninda lu jura ma mi ngasa nu ka kawale rajira ka fo chena ni ne awne ka kawale kene ko olu ko wo rabbana andiga ala de هؤلاء الذين أغوينا كوتشنا كو أنغرس ويكو ما نفلي كوي أغويناهم أن يفلي كما غويناكم أن يروك في الجوينتهم تبرنا إليك بيغو نساء وكما مينو أنو تنيو فده كنداو نفه على كو بي يما ورا نيونا تنيو بلي كوي كما تبرنا إليك كو نيو ورا كبولا وكما أنغون بي على فاما بي على كو أي وتعالى ده jamba gulawa ubana chemina e kamo e ado chede ni e ka bunya ani ka daraja o kamo ino mabbe yu gwenka chedu kula e de ado chedu abbe mborone bi gre e bina fo chena ke kon garso ko balga cheta o ngai ko ere ko filla wul fillanga be be ko mi saw mana on gone wa to de utano e bi ala ko o tala de kuma kenu yana yabuduna ukunda omodo ngu yato etadela unala ala fa mala batu yato ala talawa useka cheta wa of emu balka cheta ngu ye kala de uye de bawe ka maka de bato kangala tatu kasro dusu be ka fuye kuma be abe mina cheta de wajahadu be wasa kana anfutum malikuna bi karamgo ya ni aboga jo bakle abe ko na ba ko ahmada de che ye onge weru bodo e ma tafsiru be ka yelema nga a jongwala chena madi ko chedo nu mi go nga o ka gole ko o mo bu bo taw ko don doni ka ahmada ka tafsiru fo onga labe bo tuku ko wa ko man ni kafiru ime tasula nyina kasera afo bo o to la tabina ba alla mune do alle bule do te ko jahdu biha ubaya kawden nangari wasta kanata ko nga udusku na che udusku be aka che damo mali bayo ebi o kama ahmadiya dugule ka cha ahmadiya kana ka tay mali kono wa don ba kunda fana ha amada dugule ndo okuma atafe awo tulu tafe koroma nu nga che ngai ko mi meduskuna nengu de to ko fo okuma wero ko pon hay bay koroma be fana sale do kama ka fo yabala de amada nu ndade che nga karamo ba ka fa ina kada ka ire ka kuma o bisi ko no daw ina kana ka te ka kuma no daw ina kana ka woro be ka fo kuma na de an gon da ya me wati kono ko de be ta yebe وقيل دو شركاءكم أنفو قلبي أيو ولك أي منو غني على جنيو ني على فلو ني كولدا أيو ولك فدعوهم فلم يستجيبوا لهم جيجي دام ميغاو ويرا كونو غني دو اكولا كمته كابي تاميره
obe ka wele daka memini falam yastajibu lahum ukma umawla min de waraw al azaba o do ya soro be nyebe jahannama to illa jabala nyangatala law annahum kanu ko hanna ya so lu kunzira ka kana bawe je kono anga ande je kono bla ko tigodi nim safle on ni ñono chamade temen ala kratlela yow da karam go baw o tara du ko jugoro weru duskuna chainde do nga na fro ngatu ni no fete ala o fana ala adu be aka don ye muhammad nga far ko le ngata ka to an be desara koy ko ñono chamam da kiraw tlela wa mahdi tlena misaka o chamade be nala ñina mi mo do la kana se kana ayira bosri julo ko nuna o konte a chama meta de wa yawma yuradihim do mi wele bida fa yaqulu akora yalla bi wele bla mo maza ajabtul mursalina nimbela awe sambi joli ke je kono cide mununa ayu jabini muye ayu cide on jabini jume fawm yatale hunan baw akbara beddu ko lula yawma zino do goni fahum la yatasaaluna ñoñi ni ngate kabse ka kono fandi ñomo beccoro nedo ika jurumu kono ika atwadi ika kono gwa meki labo be ñacoro nedo donc ma ñooñu nga tey be tale di tegamo ne كذب أصحاب لوط المرسلين وكذب أتقادي ثمود أتقادي وكافوا ثمود كاوي تشيدون من زمان كاوي تشيدون ودورا تشيدون يبقى يقرأنا كنا تشيدون جولي umurta yusuna kelenamo umurta shoybe kelenamo umurta solu kelenamo nga chide on jodi ado afa ni chide ngile paw ye chide beje ay atwadi e ko na chide ngile na bita sare yawdaw angala je umaba nabila isa la ala bana jmena ita to hisorobleu isa na lugo kunte anya jinga meta de abay suru bay aduna ka ko be fo ala ko muhammad nana kara jogodi olu isa ram man na kara fo mata muhammad mo am tabi ho ciden gelem bew on na ngarli de bi cide tobeje ita shi soro ko kamo alay kangarda anye muhammad ye karo ala kala ne uga ambele jale kana cido ngoro raka mo nyona ato ni bana kala be babe je yi ko done koro mo sare tina bi fiu ame mahdi ko law yawdi ko isa mana mata mo hono albi mo hono ko mo wol febro khasro mahdi na fo wada bulu ko fe wata jime bina koro la wata jime كما منافر ماذا أعجبتم من المرسلين أي تشيدو جابني فاجمعي أي كتلة تشيدي كله وجابي لانغلو من ديرفا أي تشيدي بري تشيدي لانغلو أي تشيدي بري نني كذا على بيبك الله جرابيلي ديمو إكاواتي كولي كوننا نيم مسكا وكون فما دون أفو هني دون غيرت لا تزي ko maza ajabtul mursalina ay cido ay jabir mu af maka jende la amu cienti gade amina mo ko da ka otamina ka jefe amako rese ke ka nyedo ere fa amma man taba wa amila salihan fa sa ulaika an yakunu minal muflihina mako mana mamunu zanni olu tubira kallimaniya ka wala nyumange otila maw
ka cala olu bi do ma ɲumanw ka koli kɔnɔ nka ne ko iti tuubi i ka fɛn bɛɛ ka ɲi i ɲagari yɛrɛ la i ma lebu ni yɛrɛ la wala lebu sera ka segin kɔ a bɛna lemana jeni na lemana datugulen de i la ka da kan i dami yɛrɛ la kojugu ni sigama la k'i man kɛnɛ i bɛ fura de ta nge bɛ ka funu ka taa ya gila ko ye i bonyatɔ ye a banna i ta bɛ tiɲɛ sa de sengo tɛ nka maa min zamana k'a man kɛnɛ i b'a ye a bɛ fura tali ɲini o kuma ka ca la o bɛna nɔgɔya so faama man taba maa min n'a tugura kɔrɔ ye a ɲigira a yɛrɛ ka lahalaw la o kuma ka ala makɔrɔla ɲini wa a mana kalimina wa amila sɔrɔ o kuma a bɔlen ɲɔgɔn kɛlɛ la ɲini siga t'o la asa wula ka ɲɛkunna minɛ mufilihina masalan an Nuruddin min ko fɔ ko an ka taa fɔ Salman Farisi la mun y'a se maga ye a dini ɲinitɔ de a sera ye o i yɛrɛ bɛ koli lajɛ a fɔ nin ye ko ye wa ayi n ko nin tɛ sa a fɔ an ka ko ɲɛɲini ɔ maa min b'i da k'i miiri o la dɛ i b'a ye e bɛ sira e bɛ ɲini de kɛ sisan a dɔn min b'i da sufɛ k'i miiri a ka kɛwalew la a ka tile baara sufɛ k'u da ɲɛkɔrɔ a bɛna ye ayi dɛ ne kɔni sara ta ne sara diɲɛ ɲini kan ne tɛ ala ɲini jɔn ye ka da kan n ye n ka baaraw da ɲɛkɔrɔ n yɛrɛ a ye tiɲɛna a ye diɲɛ ɲini de ka ca o tuma ne ye diɲɛ den de ye e b'a ye sunɔgɔ fɛ sufɛ sunɔgɔ bɛ tigɛ ka bɔ a ɲɛ kan pewu a bɛ yɛlɛma ni boloda sisan n bɛ bɔ diɲɛ ɲini na cogo min ka da kan a yɛrɛ y'i taasi k'a ye de o ye maa min ni a ma ɲɛ k'a yɛrɛ la fɔ a ka fɛnw n'a ɲɛkɔrɔ dɛ nka maa min ka miiriya tɛ sɔrɔ fiyewu a dɔn k'a fɔ ta tiɲɛ b'i ye Salman Farisi Persika don mɛ mun y'a se fɔ ala kira ye a diinɛ ɲinitɔ de sera ye a tun bɛ lahala min kɔnɔ a ye nin t'a ye Nuruddin n'o ye Imam Madi ka khalifa fɔlɔ ye mun y'a sebaga a ɲɛfɛ ɲinitɔ k'a dɔn a yɛrɛ ye kuranɛ dɔrɔn fɛn o dusukun nka hali bi a ka ala dɔn a jɔn maa la a bɛ ka dɔ fara a kan lahalaw bɛ diɲɛ kɔnɔ cogo min a y'a dɔn k'a fɔ ayi nin dɔrɔn ta ye diɲɛ tɛ se ka to ta sa ala o kumana tɛ ala tɛ yen bilen wa adamaden ka miiriya kan ka ne sɔrɔ o y'ale bila ɲinini de la o kuma a bɔra faso min na ala ye nɔrɔ poya kɔfɛ a tila ka segin ka na nka ni maa min ka diɲɛ denya ani diɲɛ kanu ni diɲɛ ko yuru ye nin miiri suguya bɔ e kun la pewu a dɔn k'a fɔ kungokoya don ayi e yɛrɛ t'i yɛrɛ ye bilen foyi e kɔni b'i yɛrɛ dagɛ de tɔw ka lebu e ɲɛ b'o de la sa komi ala k'a ko tuuba man sala tu yubuhu an a ko alijinɛ so tuuba bɛ maa ye maa min ni a yɛrɛ lebu dandani a fɛ o ye a ɲinɛ maa wɛrɛ lebu kɔ nka o tɛ ne n'aw ta la dɛ lebu bɛ tɔw la an ɲɛ b'o de la k'a sɔrɔ ɲagasa min b'an yɛrɛw kun o bɛ ne ka dɔgɔkuru bɔ nka an ɲɛ t'o la nka furangalani min filɛ karisa ɲɛ da la dɛ anw ɲɛ b'o de la ala ko i yɛrɛ taga b'o ye ala kira k'o de la maa min ni a bɛ to k'i miiri a yɛrɛ lebu la dafaleya min b'a la a t'o lajɛ dɛ nka ala yɛrɛ dɛsɛ bɛ kun a bɛ miiri o la o b'a ɲinɛ maa wɛrɛ ka lebu fɔli kɔ warabbuka yakhluqu ma yasha'u Muhammad a fɔ i dama ma ɲi a fɔ adamadenw ye ala bɛ dali kɛ dali min n'o y'a ja dali cogo min n'o y'a ja comme Imam Mahdi alayhi salam Isa ibn Maryama a ka nani diɲɛ kɔnɔ ni fa tɛ a la ni dɔw sera k'o ta o kuma ka sin k'a kɛ ala den ye k'o kɛ sɛbɛ y'u bolo Mamadu ko a ko a ma filɛli kɛ kosɛbɛ a ko n'a ye filɛli kɛ ala ka dabɔ la kabako bɛ yen min ka bon Isa ta ye dɛ nka ma n'i sera k'i toro ko ka taasi ma k'a la kɔni e de b'i da turu fɛnjugu kan dɛ a ko a ɲɛ bɛ tumuw la wa
ni samiya sera ako ti fanya ma chama u fo be mi u bo be mi mam yerba bu ci kala mo ci ko du je bi ngata tumu blé kele ka yoro fate fi mo mbia blé ma iyere ko anu morami ako balik dudu ajaba khalqatan min masihikum wa yakhluqu rabbi ma yasha wa yaqdiru ako woni daba may kada be dalga dal ci ko nyaaja de is fata isra yo ke isa e asna o ke ala de o sama sara bi ngatu blé ni mu ngele ka yoro fa o fo be mi bali dudu ajabu khalqatan min masihikum wa yakhluqu rabbi ma yasha wa yaqdiru لا ربد كترى في مربي تكون في الليل وتنمو وتكثر وليس لها بأرض ولا أبو ففكر هداك الله هذه أكبر أكون يوتيوب لنون يوسا وفوق بابا سكون دوك جاجا وفوق مي وباجي نيجي نوا إتارو بابا غير نوا إتارو بدو فموا إفا فانا فينا مولا ko ni isa fato la ka ba o yo ka ala de o ma nu ye mu ye ala wa o ne arme ma tashi ka ko era do problem na ko no ni tashi je ibi tru fu chamaka do ma yan ala ko wa rabbuka yakhluqu ma yasha dal tugam ye ala jabo de ke ko ji kono ni bo o few laje anga ñeyere tlena ibi dambe kabo ko mo ye ita ira ta ali ta ita bi to mo mo blere o ji wona tawi do zo fana dum me do zo la ko kono o fana be dambe kabo ko ye ado tsiga lagalere itna daguna ko mi be amu ala wele law fana olubo chola wudi kala bannu ubi yeta do fana fenda ala raka masaya adonju ko chama be o ne zime ka ala ka masaya da ne ka da chiwari mo ni e fe mi do ko c'est ça des histoires ita foi do jena afra rabbul alamin esna ko alam da ke ne ka kulinyi e ka don tarami wama kana lahum alkhayratu hey ki ka do aw don ta koy na koy ay khayratu ala tade aw kan la ini aw dongo naw ko mi akol la subhanallah ko sane ala tay wa ta'ala ala qawtara amma yushrikuna kabo fomo o kame kala juya nga fenu wala ma kala to yonga femini ala sanga yonga femini o be ala ka o be dama mi asana do kabon mo asangoro tale ko bumo wa rabbuka ya'lam e dama ma de bi donige fena ma tukindu suduruhum saminu udusugo ngama ko dogo wala ma ko datku o ma yulinuna ani fami nu bo dangana me ala ben bedo wallahu la ilaha illa huwa ala de ala nyu tema nga tru fomi fe foye fomi wen kanu ko ni ben kanu ko ko ni tema nga tru foye ben kam ko faale lahu alhamdu tande ala tay fil ula damena wal akhirati an laba wala ulhukum ya marad ya latai wa ilayhi turja'una wa bisay kana yarala wa wallahu la ilaha illa huwa kuno anyaji rafo la ilaha illa allah dakrai o fara alla fa muhammad nana wode ce abina fa go bismillahir rahmanir rahim salamo kon ma fo ka jong wala cien do koy nga e mi ya fo e ma fo i bismillahir rahmanir rahim anyo mi misalade kunu
la ilaha illallah anyo misala kele do dega tawara bani manga fongara kanu ka kanu se akebe dela fokata ite trai almadini mango ke foye fo ala oni armade kemeka fongara kanu kaso hakemo min da ngala yekun la ilaha illallah cherawa ayde e ma famu ni banaga fam bala ko ale be fa ay alba be alay no fe tabina fala ko qalu ma na'buduhum illa liqarribuna ila allahi zulfa jinde ga josona jobatula bul tigde kayni ko de wadu skuna jonu naga so ka zuru nyam masangala kadaka ala go ala ya armadini dani ala ko de wa foy wara tega ala ta armadini bulo ngalodu wa la ilaha illa huwa alayne adama de ka fawre kanu kata foka inni filano fe ala kanu ka fawre fo ala non nakawe wo adama ni yanda to de ibe faw fa no fe ere sebela inni bela no fengal la law fori ka blabla kana ibna ay ebe ala de no feta kadaka ala ila hala do feina o cenya wala ma o timiya wala ma o ka tugo do ko neto e nibe tara fay no fe o nala ye o la hala go feina ibi tigala sisa mu yitigala kadaka la hala no ngula ni masangala wala de kunye e mogosa o warala mi ngay ko do ala o kuma ipi jin no fe ala inde do ni daw imay ala abla to ne banala wa o kuma ajariyo la ilaha illallah o jariyo la ilaha illallah ajari bismillahir rahmanir rahim ajari bismillahir rahmanir rahim ni ala tamashin ni ala toy o ko fem bisinga ajari bisinga adota ay kabako masala dal feni dukulu sangulu enne era ibolo jeni min nimo itna foy ke note ibi jimi ni dami jeni adi ibi ga jimi jeni oda ala do ayde ala ka tamashin aka la mbalo de waja ka fo ala daga tambe de senna o kuma bismillah ala bi doni tamashin mi jeni meddu ko kiti ka dal faraje farafi anju meddu ko no niki bi wuli ka tawida tama faji menga du ko jeni oda bismillah se jeni oda kena jeni daro o kuma jere bismillah am jere bismillah nga silamo ko de a jong wala bismillahir rahmanir rahim nga taw be fana bismillahir rahmanir rahim ajaru yo bismillahir rahmanir rahim amma jo bismillahir rahmanir rahim wa la ilaha illa allah wa la ilaha huwa o yo kelede femi mbeka to ni adamadini kemme ka fe warata ko o danika foga nyina ala era ko akan da shi dodo wonde ko mi abla fe ngamnina ko mi abla kay mo ko sa fe no fe no tatara nyam so yadi musomi ni ajenya ajaya abonya amaya atwa de anuya o yenene sa no fe kadone ne wala no fe amodo wati jume nuguya mi kene yami mugami ni ala no boala ni banawye e ne bisinga tiga alati e majma eno he adebeo anole to yo ajale to yo on ni me Allah haram no ala ya o boala mi man ne kele kan godo me jin no fe Allah o kuma jarama yo ila ilaha illallah wa majama ila ilaha illallah ko wati bana pe السلام عليكم ايوا بنا في التليفون دي كان ndamna sa insha Allah taala anga fuli be bawa kante la fiabu alhamdulillah la fa o flabela samake kani bagar samake anga fuli be fofana bangoni fuli be nimizat fofana anga fuli be bishnaru berje be fave kaye jema jijeni kulukuro bamara koya kita do mangura e o be bon ko fe kita farade
kita farat atau di Buguni Kolonje Kati Sa Sigaso Kucala Blah Abeka Fulibe Inshallah Fana Joila Amanya Mingo Abedo Inshallah Ta'ala Alhamdulillah ni wati na miye nga juru ala blalendo absida do an yɛrɛ ka numéro fɛ 76 30 27 33 77 86 78 53 76 30 27 33. Assalamualaikum kokana. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya kasih. Agak mana? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Agak mana lagi? Enggak, kok kan abe? Enggak. Mi ye ni juru alsa ala blaleme ni wati na 76. Assalamualaikum. 30 27 33. Assalamualaikum. Oh, mega. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Inshallah. Ya Rabbi Allah manga kalban bani baraka sun shi ne kana amin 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 amin. Amin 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 amin. Alhamdulillah manga flower la bugo bela jere ko. Inshallah. Abnai jalo ko flower la buni. Inshallah. Allah fudi jamaatu be wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam maiga. Jingoni, jazakumullah. Jazakumullah. Mi ye ni juru alsa ala blaleme 77 86 78 53 76 30 27 33. لا تعرفون نكاتس في إلهنا تتلون ألفاظا بغير معاني. السلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله. الحمد لله. بسم الله. Blanc. Inshallah. Muya kala kata. Terus lor. Nete. Ha? Nete. Abega telepon dalam. Oh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam blaleme. Kokana. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikum salam wa rahmatullah. Kiribe. Alhamdulillah. Alhamdulillah kitaya no. Aywa. Ambe tafsir lana ba fala jere ko. Alhamdulillah. Malikono ani maliko ga. Inshallah. Sabo ko an ustazi ayadan na kinara to na laka ku ke kinara. Allahu akbar. Allah me taro fana ala rasul mandi amani. Inshallah. Me do ni ne o braji ne fe kita security kunka anga ataku ga ta kusere malika me do ni te fe. Allahu akbar. Tafsir kene ko na ambo ni ko na di braji ne so kan sama do ora. Chado. Do belakang am ko ba fana ma ko ta anam balon so ta to ba ko fe ana ko ni ga ko braji ni. Aha. Ako ko ani au kan na ko kita. Inshallah. Balon na dengan aku kan di Muhammad Ahmad ko fe na kita ro diga ni mo do. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Jazakumullah. Kokana. Rabbi bismillah. Abi kita befo. Ala foli bitalla ba sampma. Magmo yala mi doge ala ka hene tabola ala ka minu mi ala ku mengoro. Kami sangat befo. Bismillah. Kalva krako. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
de tafsir la sinata kun alhamdulillah tafsiru Allahu akbar. tafsiru ko sama wallahi tafsiru Allahu akbar. rezo sa sa rezo ko tira Allahu akbar. ya rezo ko ni frangi rezo tafsiru Awo. amma to gal bela ka a ko ko na Amin amin amin. wala katibna jere ko ko sama kaya ra asir da jwal umar awre misal rasul ahmad jawtu bela jere sarwan sa ko bela jere Alhamdulillah. wassalamu alaikum warahmatullah Alaikum salam. Tawale kami katika bela jelevo. Jazakumullah. Aywa. Aha, bismillah. An balimakɛ dɔ bɛ yan ale bɛna ɲininkali kɛ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni nɛgɛjuru ye. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Ne b'a fɛ ka ɲininkali min kɛ an bɛ kalan an ye duguma kalan kɛ ka na Bamakɔ yan ka na don madarasa la Mahadi ko an b'a mɛn mais ne b'a fɛ k'a dɔn de yala alamu dagatiraw ni daramina ko alimamibaw min ye olu de bɛnna kan ko ka a ko dogoba ou bien ko a kala kuma fɔ yɛrɛ n b'a fɛ ko de dɔgɔ n'a sɔrɔ ou bien n'a bɔra Saudiya de la an k'o fana faamu quoi parce que a bɛ komi u y'an trompera sinon ne ye duguma kalan kɛ Mahadi ko n y'a mɛn ne bɔra kɔrɔn fɛ n kun ma mara la an ka yɔrɔw la an bɛ kalan kɛ an b'a kuma bon n nana ka na don madarasa la yan fana Babasi ne kalanna Babasi fɛ ko 11e Ama si ala ka hinɛ na. o ɲininkali tun bɛ fɛ Waalaikum salam an b'a balimakɛ fɔ a ka ɲininkali la a y'a fɔ cogo min lɔnkɔnɔkalaw ma sababu Mahadi nani ko kalan bɛɛ la nka komi a ma bɔ laabura min kɛ i y'a fɔ cogo min Saudiya a diya k'a b'a sen da a ka de ka jamana tɔw fana su fɛn o fɛn b'a la o y'o de ye an ka sigiyɔrɔ n'a fɔra magankaw ko ta ka ban ɲɛɲini tigɛ la bere bɛ ta yagaw fana fɛ k'o da o kun kɛra magankaw ko sa dɔ a y'a fa a bɛ taa bɔ a kalama ko sa tɛ tuma min o b'a sɔrɔ a y'a yɛrɛ mago sa o tuma i y'a fɔ cogo min o de don u b'a fɛ k'a datugu o kɔni tɛ olu yɛrɛ de ye an kala la kabini denmisɛnnin k'a bɛ na ala kɛra ko ten a bɛ hadisaw fɔ bɔlen min kɛ a ma kɛ larabu ye masiba bɛɛ filɛ sa maa tɛ se ka ala ka nɔrɔ datugu i y'a fɔ cogo min o de don lasile munna a ma kɛ larabu ye o kuma Saudiya kɛrɛnkɛrɛnya wa bɛ kɔni y'a layisa o kuma na ka kibaruya jugu cɛri diɲɛ fa bɛɛ fɛ ka amadiya tɔgɔ cɛ gafew cɛri n'i taara Maka u b'a d'i ma fu o caman kan kabini anw denmisɛnnin don ne yɛrɛ delila ka amadiya dɔgɔli liburu minɛ kabini bɛ Basara bɛ kala la n t'a dɔn fɛn min don yɛrɛ kɔfɛ de nana bɔ a kalama an ka sɔrɔ k'a ɲɛɲini o kuma i y'a fɔ cogo min o de don nka ala ka nɔrɔ tɛ se ka datugu o kuma e bɛ dagatira minnu fɔ olu kalanna min yen kelen in tɛ wa o kuma latule wa kelen de ye o dagatiraw bɛ balo ma ka nafolo de la o kuma na n bɛ ka nafolo dun min k'o fɔ k'o k'a fɔ n'a fɔra sa o kuma a ye n'an ka sigi an k'a fɔ ɲɛŋɛ dagatira tɛna o kelen la dɛ ni nan'o labɛn o b'i ka dɔgɔtɔrɔya dulɔki fara tɛna o kelen la an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka cɛn dɛ. dɔ ne duru la salamaleykum salamaleykum. Kawale ka bɔ min? Buguni Dumuya. Dumuya. Inshallah. Ala ka sijani kɛnɛya di ani lamɛnnikɛlaw bɛɛ ma. Amina. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ an ka karamɔgɔ ye n'o ye Ustaz Umaru Muhazi Kulubali ye. Inshallah. An bɛ Ala deli Ala ka sijani kɛnɛya d'a ma. Amin. Ale na seli min na halisa Ala ka kɛnɛya d'a ma. Amin. Halisa Ala ka kan sɔn. An bɛ foli kɛ bɛɛ la Ala ka tafsiri taabolo ka ɲi. Alhamdulillah komi an y'a fɔ an m'a sɔrɔ. Allahu akbar. Bi Ala fɛ alhamdulillah an bɛ foli kɛ an fana mako bɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka kɛ foli jamaatu ye. Maakɔrɔba cɛsirilen minnu bɛ yan ani funanke cɛsirilen minnu bɛ yan Ala ka sijani kɛnɛya d'an n'u bɛɛ ma. Amin. Ala ka diinɛ ka jɔli Ala k'an y'o cɛw la. Amin. Inshallah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Jazakumullah kami Buguni ka bɛɛ lajɛlen fo dunuya de wa Dawud salamaleykum waaleykum salam Dawud Kulubali Kulubali bismillah.
alhamdulillah ma da tafsir la me amin ala inshallah ma me do ala ka shifu kenetu amin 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 wala ni mu me ka di ala ka hu famya di mo ba amin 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 wala ni ala ko no ka kire na bela jele amin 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 lo ala je ma ma je bela jele inshallah alhamdulillah assalamu alaikum warahmatullah wa alaikum salam kabe jema ka bere jele bo nin to so musa jema da Daudu Kulubali an ka foli b'a ye nin waati in na an bɛ jɛman bɛɛ lajɛlen fo halisa min ye nɛgɛjuru ye ala dara Sadamu fo fana Mayiga an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Musa Jire yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan sa inshallah Musa Jire alhamdulillah salamu alaikum salamu alaikum téléphone fixi salamu alaikum Sinaba Jaka Allah bɛ min ye nɛgɛjuru ye halisa a labilalen don bonya ani karama 20 émission ko do téléphone fixi Aba Jaka Allah bɛ yani sini cɛ salamu alaikum 76 30 27 33 walima 77 assalamu alaikum hara boado salamu alaikum lor abdoy malaw nyami ay doy malaw salamu alaikum indore dona konti siga poble ko dia ta doni modo iba sa jaman jeta tu Jangan tu bagian dalam. Assalamualaikum. Alhamdulillah, Kulubali. Alhamdulillah. Insyaallah. Ala ka kanu time ala ka irana. Amin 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 amin. Amina patu minun ga ala ko jawaye. Amin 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 amin. Amna saraga minun ga ala ko jawaye. Amin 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 amin. Jamana ala ka polishma. Amin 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 amin. Nafla kulu. Amin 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 amin. Foli bawi. Insyaallah. Alhamdulillah. Sirbe. Alhamdulillah. Komi lamat apela jelen fo. Insyaallah beglo bala. Alhamdulillah. Insyaallah. Kulubali. Assalamualaikum. Jazakumullah. Assalamualaikum. Tara sulah bismillah. Tara kamu. Assalamualaikum. Aha, kawale ka bomi? Kawa ni ano samba ko be. Aha. Baji poite alhamdulillah. Oh, tamjini ni la. Alhamdulillah. Ame mo madifo. Ya. Oh, tamjini banya na. Alhamdulillah. Sa. Oh, bagi ni ngai ta be bani ni gaura. Awo. Oh kira ni ya kira do manga ya kira do kasura. Aha. Ambar ko do wa o ya kasure do. Na to kasure do ya ambar ko do ne ba ta ka famiyar kora. Ambar ko bien kaso aha. Insyaallah. Sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah jazakumullah. An baraji samba ko fa. Adon afro mi ni ga be samba ko nga fol bo bela jele ale ni ngal mi nga e kaso fo ya ambargo fo be ko le ala krana ka sahaba uduna Insyaallah. shibi abi tolib naka ada tu dalai muso ka sai wani yere bi dumini du mo ka nga bo wala mai ka nga fa o e kaso de ka du kaso yere ngala de yubo o mani mi go kaso do mi nga ambargo o do be kala ala kala sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Assalamu alaikum.